Cɛ caba dɔ cɛ dugu jalen no sisan kaki kabi o don o bɔra la I b'a dɔn an tɛgɛ ma da foyi de kan quoi cɛ man fɔ ma fɛn fɔ ko dɔ ta ne ma ɲɛ foyi sɔrɔ men ta ouais ne sɔnna ni ma sœur e ne goro ne ba hakɛ to yan dɛ ça va et tɔgɔ la beauté la charmante cɛ di e tɛ ne dɔn e tɛ ne dɔn dugu in kɔnɔ yan e tɛ ne dɔn ne t'e dɔn dɛ tirimɛ to ɲɛfɔ ye sa ne de tɔgɔ Cɛkisɛ man fɔ ma Cɛkisɛ ninnu ye n ka denmisɛnninw de ye quoi est-ce que kan bɛ nin da wa ne ba Cɛkisɛ ma tila Niti wara jugu dɔ I b'a kun sama k'a lajɛ fɔlɔ dɛ an dabali ma ban an cɛ ne ka ci ka taa sa ni mun bɛ yen nɔ a b'o cɛ mais an lamɛn fɔlɔ kɛ tirimɛ lamɛn fɔlɔ kɛ I b'a dɔn an mago b'i ka numéro de la n'a tɛ k'i ma basi ma numéro ta 38 24 ne fa 38 24 tu fais lui c'est Daouli ça va aïe bébé a yɛrɛ tile fila ye dɛ ɲɔgɔn wala a kɛra ten tɔ basi t'i la wɔni alhamdulilah ne teri na a kɛra fama ye dɛ e ni fama sa a kɛra min e tɛ nin dɔn ayi e b'u dɔn de yan e tɛ nin dɔn ayi e hakili t'a la don min na fo dɔw y'an baara kɛ tantɔ k'an baara kɛ wa f'u y'an ka minɛnw minɛ na tantɔ awo pai ndem ni mun de la nga téléphone ko dana Allah o le do sa ha bay de bon bay kono wol bela bay ni ore de la nga ni téléphone ko téléphone ko bay bobo abi na ona do ko ko ci fo era bay bay bay